Jateminɛliw y'a yira Mali jamana kɔnɔ k'a fɔ san o san ko dɔ de bɛ ka fara baarakɛbaliya kan ka taa denmisɛn sifinw yɔrɔ. Bawo a caman de bɛ yen minnu bɛ tila kalan na u tɛ se ka baara sɔrɔ k'a sabu kɛ dɔnbagantanya ye jamana ka forobacɛw ani kɛnyɛrɛye cɛw la min bɛ se k'u dɛmɛ u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye. O denmisɛn sifinw caman de kɛlen don k'u ɲɛsin bi bololabaarakɛw ma i n'a fɔ menuisiya, tailleur, galadon, nɛgɛkondilan, jagomisɛnninw o n'a ɲɔgɔnna caman. Mohamed Dambele ale y'o dɔ ye. Nin y'a san kelen ye a y'a yɛrɛ ka mɔbili ani motoko yɔrɔ dayɛlɛ Bamakɔ ko walasa a kana siri mɔgɔ la ni k'a bɔ sokɔnɔsigi la. VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɔnɔ an wula ka se Mohamed Dambele ma. A ko lawaji de bɛ n bolo gitɔrɔnda la bon n bɛ lawaji na ɲina san kelen de n y'a daminɛ tiɲɛna lawaji kɔni a kɔni taabolo a ka fisa. Hakilinaw nanila cogo di ka don lavaji in na n'o ye ka mɔbili walima moto ko. Bon min ye ne don lawaji na ka moto ni mobili ko parce que baara de tɛ ka sɔrɔ Mali kɔnɔ. N fɛnɛ nana n débrouiller ka lawaji dayɛlɛ n yɛrɛ n bɛ n ka nasɔngɔ ɲini a la ani n ka musakaw. N kɔni tɛ kɔlɔ o kɔni na lawaji kɔni na kɔni. Tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ Ala fo bi. Tile kɔnɔ e bɛ se ka moto joli walima mɔbili joli ko. Bon lawaji filɛ nin ye bon don kɔnɔ n'a jar'i la i bɛ se ka hali moto 20 i bɛ se k'o ko ɲɔgɔnna. Kuma dɔ la yɛrɛ mobili 10 ou bien mobili 7 ninnu n'a jar'i la i bɛ se k'o mais n'a ma ja i la i t'o sɔrɔ dɛ. A sɔngɔkow bɛ cogo di ni mɔgɔ min b'a fɛ ka moto walima mɔbili ko e ka lavaji kɔnɔ. Bon da kelen t'a la parce que mɔgɔ fɛnɛ ka prix fɛnɛ tɛ kelen. Dɔ ka prix ye 200 dɔ ka prix ye 100. Bon ne kɔni fɛ yan ne ka prix kɔni ka nɔgɔn. Ne ka prix bɛ daminɛ 100 de mobili la. Bon lavaji kɔni filɛ ni mɔgɔ min sera ka i débrouiller ka lavaji kɔni dayɛlɛ i kɔni tɛ siri i masa kɔni na kɔni. Ni ɲɔgɔnna sifinnakaw kɔni ni i sera ka lavaji i débrouiller ka lavaji dayɛlɛ i tɛ siri i ɲɔgɔnna si la. Tagalen ɲɛfɛ e ɲɛ b'i ka mɔbili ko yɔrɔ in na cogo di? I b'a fɛ a ɲɔgɔnna ka caya i bolo Mali kɔnɔ de wa walima i b'a fɛ ka dɔ yɛrɛ de fara yɔrɔ bonya kan? Bon a kɔni ka di ne ye lavaji yɛrɛ n ka se ka a dayɛlɛ ka caya o kɔni ka di ne ye lavaji yɛrɛ. Parce que ne yɛrɛ b'a dɔn cogo min na n bɛ se a ɲɛcira cogo min na n yɛrɛ b'o dɔn nafa min b'a la n yɛrɛ b'a dɔn bon n'i ye kuraji sɔrɔ a la i bɛ se ka wari caman kɔni sɔrɔ a la. Nin kɔfɛ an gɛrɛla cɛ dɔ la min ko k'a tɔgɔ ye Ɲama Mariku kun min y'a se lavaji yɔrɔ in na yan a b'o lase an ma. Ne ye Mamadu jɛɲɔgɔn dɔ de vraiment n kɔni n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna ma basi ma ka baara la n'i y'a ye n yɛrɛ nana n fɔlɔla fɔlɔ ka moto tiɲɛ yɛrɛ la o koto diyara n yɛrɛ a ka baara yɛrɛ tagato kan tiɲɛ yɛrɛ la a basigilen don a cɛsirilen fana don baara la baara ni duma la ni client ka di dɔrɔn bɔ i b'a ye ka nɔgɔn quoi. Mohamed Jalo ko k'ale ye Moribabugu ka de ye nka a b'a ka moto ta ka bɔ Moribabugu k'i kunda Musabugu kan ka na Mohamed Dambele ka moto ko yɔrɔ la walasa a ka se ka nimisi wasa sɔrɔ. Client don an y'a sɔrɔ yan a ka seereyaw filɛ. N'a wagati jan n bɛ taa n ka moto ko Musabugu la Mohamed fɛ yen wa n'a ye ka moto yɛrɛ ko a bɛ mɛn ka sɔrɔ fana a ma nɔgɔ bon ne kɔni bɛ mun fɔ n teri sifinnaka tɔw ye an kana fɔ ko an ye diplôme sɔrɔ ko baara tɛ baara lankolon tɛ yen wa an bɛɛ ka wuli ka baara kɛ o de ɲɔgɔn tɛ. An ye min sɔrɔ VOA Bambara ka bi gɛrɛn kɔnɔ ka lase aw ma o de tun ye nin ye aw kan bɛ araba wɛrɛ kɛ Mariam Traoré.